Bitene October kalo kile 7 san ba filani muga ani nani ambe aw bela jilin fo aka wakati o cogala aw munu ma fle sanga na ka wakati anga bololo sira kilenge na bela jilinga anga kuna funi ale wati seleni ayo bismillah. Kuna fundamna labi anga ministre nyama no yedokotoro shogel ko kala maiga yedo kun temene ale kun talendo frakella turki jamana o konna la abe wakati bo borolo sira kanaw la ngun kan ulu cara kosobe ka fo ko anga ministre nyama no yedokotoro shogel ko kala maiga ye kuna ale konnana ni ka bo aka frakella doro a joro koni obena mine ala nga anana araba temene o shufela la anana anga pangruji yoro keneba olani oye modibo keita konona oye aka chef de cabinet ni oye Mohamed Sida Diko o kontara ninga taga akumbe anana domina doro o duksaje ni obena ala musama dokotoro shugal ko kala maiga ale koniye akabara ninka o damne aye ma o bismillah ninka o damne ne yakanya tanduru fuka taga se ne yakanya tan konoton o wakati ma anga wolo masiri taba ulu koni meka usekunu da mayira bela jelenke wala sa anga jamana basigi be sekana ale konna la chugamina ode hukumu la uka lara ulili o konna la utarabo ba magachi wale tigilama uka bonma fendo ukoni uka ni obonma fendo koni pick up uka tracé camion yore kontu faleno keleke minandi la kosobe ani taji ulula ukoni siraka dankari ni keleke minanu na akara jumado octobre kalo klinani samba flani muga ani nani akara yore sa odeye tinen sako aleni teza waten ni nyogon chela o kon dugu ko falen fly kon be kidali o mara ola alani anga fintigila ko ka bara nyodon kon ifesa usera kani bara ni ka aleke baski o konnala Burkina Beko ka wasablo o nyema ni o Usman na Bugumai ale koni ni ajenyogon koni sira anga faba o konnala no kunu kari October kalo kile woro samba flani muga ani nani unana wele koni o jabi ka sababu yake anga wasablo nga session tako flana o kanka damne bi tenadunya ina CCB o konnala unana kana o wele o jabi kana tuguni ni kana unyeda barata bulu uluka kuma fale koni mena teme ni jamana fla koni ni nyogon wala sa ka se ka bara tabulu ni ka ulu nyefo nyoyi ni bara yere koni bela jilen koni damne na kabi unana wakati mina uye foli koni ni ka oke ka nyeshi anga jamana marabaka ulu yorla ka sabeke ni jamana flade koni ni tala nye nyoyi anga nominalikela bambino ni abiwele ko procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité ni aliye Adama Kulibali kakeni sugunko kauka projet sibrido octobre kalo kile duru samba flani muga ani nani akontume o shifina kaw ulunyama mi ni aye kunafunia chama ninka uludi aya yira ka fo ko bololo munu ni ambe ulu kontaka barake ni ay ni odoye Facebook kataka se TikTok ale ni Instagram ye koni bololo inkiringi na bela jelen koni WhatsApp ale tay États-Unis kauka jamana o konala o ko fe TikTok fene ko ale koni TikTok chinois uludi tay ni ja kirengi na fenfe ni amba taka bla anga bololo sro ulu fe a ja kirengi na bela jilen koni beno alni anya bo anga nega juru sro ulu konnala a jaw konte bo ulu ka servelu ulu konnala ore la sa ayira la ka fo anga nomnelikela ba alefe ko maoma de beno ibe jajugu koni ninka ulu taka ulu ke bololo sro ulu kanala a ja kirengi na bela je bi wal machine ngene ma a bela jilen koni be seka lase ima ninga dankari ke ika aramadenya koni ola o de siratiga fesa aya yira ka fo ma munu koni be no ko ulu koni be bololo sira ninka ulu taka barakene wati mina ni be do bololo sira ale koni kanana ika ka bololo koni tabulu ninka ulu kalan kuludo ko nga ante atabulu shi kala ninka do ma munu fena be no ko ulu koni ga baranya chini be ni jugu uluma bololo sira kanana imana ke jien fa on fa ni koni sira anga jamana ale konnala walma ibe jamana yere konnala ibe kiri tigla mo koni jolin soro inye Sommet de la francophonie mini akera France jamana o konna la Mali ni Burkina ni Niger jamana koni maye ni sommet ale kene oka ayira la ka fo koni ay ni jamana saba koni maye ka kunte do werede fanga da firmi koni akera ni jamana saba fe o de ato o maye sommet keron o konna amba ye ka fo ko femi la Guinée jamana ka taka se Gabon jamana ni jamana nun koni fana fanga da firmi ka o de koni kenga ulu koni yera femi ni francophonie ale kene ka o ba yira ka fo ko Mali ni Burkina Niger koni iba
ni ka taga ni sumu in kɛnɛ ka sababu kɛ Mali ni Burkina ni Niger kɔni ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o ta ka bɔ Faransi ka bolo kan. Ka kɛ ni san 2024 kana se san 2025 walantaw bɔle a dɔgɔkɔrɔ ni ka bila novembre kalo tile 4 nata o la min ni a kɛra an ka jamana marabagaw olu fɛ u y'a yira ka fɔ ko ni wagati na an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min ni o ye ji walakatali ye kɔni ka don maaw olu kan kalo kelen o kɔni bilala walanta ale kɔfɛ a yira ka fɔ ko fɛn min ye walantaminɛw ye olu kɔni carilen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ feerebagaw olu fɛ nka maa minnu bɛ yen nɔ sani olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ kɛlɛ ye ni taayɔrɔ yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ olu la olu ka denmisɛnw kɔni bɛ yen nɔ olu t'a dɔn u bɛna se ka kalan yɛrɛ kɔni ni ka o kɛ cogoya min na nka fɛn min ye service de développement social ye olu n'u ka bolo ni ɲɔgɔn ma olu y'a yira ka fɔ ko u kɔni bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni denmisɛn ninnu kɔni bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la cogoya min na. Youssouf Baba Jawara ni ale ye mouvement synergie d'action pour le développement majolen dɔ ye a kɔni nana a ka denbaya o kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen min ni a kɔni ɲangira kalo 2 kaso datugu ni a ye o kɛ ka sababuya kɛ a ye i ban jamana ka waleya dɔ kɛli kɔni o ma a kɔni minɛna kabi juillet kalo san 2024 ko a sen yera fɛn min ye bɔli dɔw ye min ni jamana kɔni mɛ a yamaruya o bɔliw kɔni olu la o de kɛra a minɛkun ye ni ka a datugu. Manyina sira ka tɛmɛ Bamakɔ fɛ ka taa Tanbanka nin sira kofɔlen kɔni ni wagati na a tɛmɛ sira kɔni o ɲɔngirilen don ka sababuya kɛ sira in kɔni ale tiɲɛnen don kosɛbɛ fɛn min ye bolimafɛn min kɔni ni ale tɛmɛ kun bɛ tɛmɛ sira in o kɔni fɛ o bolimafɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛli kɔni o jɔra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sira tiɲɛ kojugu o fɛ nka sira kɔni ale bɛ dilanni kɔni o sen ka dɔgɔkun nataw la tɛmɛliw kɔni bɛ se ka daminɛ a kan ka sababuya kɛ a baaraw olu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ kɔni o ma bolimafɛn kɔni bɛ tɛmɛ nin sira kofɔlen na don o don ka tɛmɛ Tanbanka ale ni Manantali ni ɲɔgɔn cɛ ni sira in kɔni kun tiɲɛnen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ maaw kɔni bɛ tɛmɛ sira ninnu kɔni kana la hali n'a sɔrɔ u bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ siɲɛ tiɲɛnen don u bɛ tɛmɛ kɛrɛfɛlaw fɛ walasa ka se u taayɔrɔw la. Alama hinɛna Ali Farika Turila jɔnjɔnba min ni a dira ale ma ni a bɛ wele ko Grammy Awards a kɔni tun suyɛna maa dɔw kɔni fɛ o maa minnu yɛrɛ kɔni ma se k'a lakodɔn maa minnu kɔni kɛra sababu ye ni ka Grammy Awards ni ka ale suyɛn u seginna ka na ni a ye juma sufɛ k'a dugu jɛ sibiri o la hali n'o y'a sɔrɔ Grammy Awards kɔni karilen de kɔni nana a kɔni yera. An bɛ taa kɔkan kibaru la yanni an ka kunnafoniya ni ka o datugu Burkina Faso kaw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Ibrahima Traoré ale kɔni bɔra ni k'a ka jalabatigi 3 ni ka olu gɛn ka bɔ fini o la ka sababuya kɛ u kɔni ye waleya kɛ waleya min kɔni ni a kɔni tɛ jɛn n'a ye a y'a yira k'a fɔ ko a tɛ jɛn ni maa si ka manamana ko ye baara sira o kɔni kɔnɔna la a ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ octobre kalo tile 4 san 2024 fɛn min ye lieutenant colonel Waba Jasanu ye Romeo ka taga se lieutenant commandant Ouedraogo Segou ma ale ni commandant Belema Mahamadi k'a y'u kɔni gɛn ni ka bɔ fintigiya o la ka sababuya kɛ ko ni maa ninnu kɔni ye bɔra u jɔyɔrɔ o kɔni na tile 6 kɔnɔna la u ma fɛn kɔni ni ka o ɲɛfɔ maa ɲɛna février kalo tɛmɛnen san 2024 a ye a ka fintigila ka maa 4 fɛnɛ ni ka olu gɛn ka bɔ fintigiya o la ka sababuya kɛ u kɔni nɔ minɛna ni u kɔni jɔra u la ka fɔ u ye yuruguyurugu ni ka o kɛ ka tila ka maramafɛnw ni ka olu fɛnɛ yuruguru suyɛni fɛnɛ yera a la ka taa se bolaminɛw olu fɛnɛ suyɛni o kɔni ma o n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko a tɛ jɛn ni olu waleyaw ye fɛn min ye capitaine Ibrahima Traoré janvier kalo tile 8 san 2024 k'a tɛ jɛn ni maa si ka bonyabaliya o ye kɛrɛnkɛrɛnna sa u ka jamana kɔnɔ o la ni a ɲɛsinin bɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli ma. An bɛ taa Tunisikaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya ale bɔra ka bin k'a yira k'a fɔ kunun kari don u kɔni ka bureau de vote kɔni datugura wagati min na sa u ka jamana ɲɛmaa bɔta ni o ye Kayid Said ye ale kɔni kɛra maa kun fɔlɔ ye min ni kɛra o kɛmɛ a ye kuru 89 ni ka o de kɔni sɔrɔ tɛmɛ ko fɔlɔ o la kunnafoniya in kɔni ale tɛmɛna u ka jabaraso o la min ni a yirala k'a fɔ hali n'a sɔrɔ ni kunnafoniya in kɔni dira a kunnafoniya kɔni a man kan tan tɛ.
mali kunnafoni jabaran na jabaw ni kunnafoni de kɛra aw kulo garisɛgɛ bi ni k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan halisa ala ka basigi ala ko lana an ka jamana ale kɔnɔna la ani basigi tɛ jamana o jamana kɔnɔ ala ka basigi na o kɔnɔ ka se ka banbagaci wɛrɛ tigila maa ninnu ni ka u daga ta ka bɔ an da la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ